Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Diakité. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛ na, utikalo tile fɔlɔ, ka taa bila karidon na, utikalo tile 7. Dolo jate la, samiya kalo filanan tile 10, o dafala ka bɛn bi ma, ka taa bila samiya kalo filanan tile 16 la. Doloba min nɔrɔ barikalen don nin wagati in kɔnɔna na, o ye lion mɔgɔw ka dolo ye, ni o ye tile, o maralen don tile fɛ. A b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn nin wagati ma, walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma, k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di? Ni mɔgɔ ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan, fanga bɛna diya ninnu ye. Ninnu b'a fɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ka u kofɔ, wa ninnu tɛ tɛmɛ yɔrɔ la ka dogo. Olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier, ni so denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, bélier, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ hakili filan filanw, o bɛna kɛ sababu ye k'aw ka ko caman lasumaya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ sira kelen min ta, o de bɛna kɛ aw gɛlɛya ye ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka sira kelen ta walasa dɔgɔkun bɛ se ka nɔgɔya aw bolo cogoya min na. O bɛ o cogoya la, garisɛgɛ ko fana bɛ o cogoya la. Ni aw ye sira kelen ta ka se ka aw yɛrɛ dɛmɛ ni hakilina kelenw ye, a ka ca la, yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ, aw bɛ se ka yɛlɛdaw sɔrɔ. Kunnafoni siraw, olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma, wa aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro, garisɛgɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Adama ka so, funteni kalo filanan denw, toro, nin dɔgɔkun kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw ja sigilen tɛ, jasiran walew, olu de kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan. K'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan. O garisɛgɛ minnu fana bɛ sɔrɔ, a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ o bɛ don aw bolo kɔnɔ cogo min na, o bɛ tila ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, badu denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so, funteni kalo sabanan denw, Gémeaux, nin dɔgɔkun kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ wasaw ani yɛlɛdaw, olu ɲɛsinnen don aw ma. Kunkɔrɔtaw, olu ɲɛsinnen don aw ma. Dugutaga bɛ mɔgɔ minnu bolo, k'olu bila tare tare fɔ, kamasɔrɔ wasaw bɛ aw ka dugutagaw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, ko layidukanw ko barikalen don, siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se, aw k'aw ka wulikajɔw banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Nin ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, fasoso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so, samiya kalo fɔlɔ denw, kansɛriw, nin dɔgɔkun kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko aw kana taa sira jɛngɛnnen fɛ, ani fɛn fɛn ni tiɲɛ tɛ taa, ko aw kana taa o fɛ, kamasɔrɔ ni aw ko aw bɛ sira jɛngɛ, a bɛ se ka kɛ dusukasi ani maloya ye aw bolo, ani kumasulu ye aw bolo. A b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ aw ka ko ko kɛ, k'a fɔ aw ka sira jɛlenw de ta. Ni aw ye sira nɔgɔlenw ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na, aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ, gɛlɛya min bɛ se ka taa ka aw yɛrɛ bolo da. A b'a yira k'a fɔ hali dalakanw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko fɔ aw ka kɛ tiɲɛ fɔlaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, n'o tɛ aw yɛrɛ ka nkalon dɔw, olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma don nataw kɔnɔna na. A daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, garisɛgɛw bɛ se ka cun cun, aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Iburahima ka so, samiya kalo filanan denw, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, lagosi bɛna kɛ sababu ye k'aw ka baara ɲuman kɛlenw k'olu caman tiɲɛ aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw dusu la, kamasɔrɔ aw bɛna baara o baara kɛ, aw b'a fɛ ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ baara o baara la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko gɛlɛya bɛ se ka don la ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se, aw k'aw dusu bila ka se ka aw dusu faga, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se camancɛ ma, aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma Vierge dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko fɔ aw ka courage de ta, aw ka se ka dusu ta, kamasɔrɔ ni aw sariyala de nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka ɲinifɛn bɛ taa ka aw to. Ɔ a b'a yira k'a fɔ fo aw ka cɛsiri, kamasɔrɔ aw lamɛnnen don fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ n'i ye aw kelen ka gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ, fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na, aw ka kow kɛcogoya la. N'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma, nka a ka ca la ni aw ye courage ta, ni aw ma sigi fiyewu, aw bɛ sɔrɔ min nɔfɛ, aw bɛ kunkɔrɔta min nɔfɛ, yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ, k'aw bɛ se k'aw tigɛ da olu caman kan. Aw fɛlen don wa aw kumakan olu fana lamɛnnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so, kawula kalo fɔlɔ denw, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, banamini o fanga ka bon, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dibi bɛ aw ka sira kan. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Faraganw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa lagosiw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ lase aw ma, aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se, fo aw k'aw basigi ka se ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so, kawula kalo filanan denw, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma. Aw fɛlen don kosɛbɛ wa aw ka baarakɛlenw bɛna tanu kosɛbɛ kosɛbɛ. Kɛnɛya siraw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban, kɛnɛya siraw olu sinsinnen don, garisigɛ siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma, wulikajɔw olu siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, mɔgɔ minnu ye dugutagalaw ye walima chauffeurw, olu bɛna kunkɔrɔtaw sɔrɔ olu ka siraw kan, wasaw olu bɛ aw ye fan caman fɛ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu Taala ka so, sagittaire, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, mankanw ani kɛlɛw olu bɛ aw kun kan, aw ni aw ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ni aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ mankan in min n'a kɛla sababu ye a bɛ se ka taa ka aw yɛrɛ bolo dan. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka dusu k'olu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. N'o tɛ mankan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'aw ka ko caman natɔ latiɲɛ. Ɔ nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Garisigɛ siraw olu fana jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa Solomana ka so, Capricorne, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, Capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko sɔrɔ kɔrɔw a bɛna se ka olu de sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Sɔrɔ minnu ni a kun labɛnnen don, n'a kumaw kun fɔlen don don tɛmɛnenw na, walima o dɔ bɛ se ka kɛ juruw ye. Ɔ ni aw wulila olu nɔfɛ, aw bɛ se ka kibaruya duman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Aw dalakan olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ dalakan ma fɛn min dilan aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ka foyi wɛrɛ tɛna se ka o dilan aw ye. Aw dalakan barikalen don wa aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Badara Ali ka so, fonɛnɛ kalo filanan denw, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ mankutu jugu olu de bɛ aw kan ani lagosiw olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka baara ɲuman kelen caman latiɲɛ aw bolo. Senkɔrɔ jugu olu bɛ aw kɛrɛfɛ, fo aw ka se k'aw hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw fɛlen tɛ. Wulikajɔw olu siraw dibi bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma. Layidukanw olu siraw jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Kibaruya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye. Nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. N'aw bɛ se, aw k'aw ka wulikajɔ nafamaw k'olu bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Nuhu ka so, fonɛnɛ kalo sabanan denw, poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kundalen don aw kan, fo aw ka se k'aw ka kow ta ni hakili ye, kamasɔrɔ dusubɔko caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka a ka ca la ni aw y'aw muɲu k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛna se ka wasaw ani kunkɔrɔtaw, aw ka muɲu bɛna kɛ sababu ye ka se ka mankutu wɛrɛ ladi aw ma, mankutu min bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na a n'aw ka baaraw kɔnɔna na. Fariganw olu ɲɛsinnen don aw ma. Garisigɛ siraw k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ ka taa bila a laban yɔrɔ wagatiw la, aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilenw kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya halisa k'an bɛ samiya kalo filanan de kɔnɔna na. Samiya kalo filanan tile 16 o bɛ dafa dimanche don. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, tile bɛ Lyon mɔgɔw ka so, n'o ye burujuso duurunan mɔgɔw ye, samiya kalo filanan denw. A b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ. Nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. N ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ n'i ma président Assimi a n'a ka transition, n'i ma o foli bila u ye, ani an ka finitigi bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ yan nɔ, fɛn fɛn de bɛ yen nɔ k'i ye finitigi ye, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. An bɛ a ɲini an dabama fɛ, lakana ye ale ta ye halisa a ka an ni aw lakana. Laɲini ye min ye, laɲini ye Ala ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka kɛ laɲini kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen sago ye. An y'a fɔ maliyɛn denw yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na, halisa an ka dugawu o bɛ aw ye, wasa ani kunkɔrɔta min n'an b'a ɲini na, an b'a ɲini an dabama fɛ a ka kɛ, a ka di an ma a ka se se kɔnɔna na. Nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. Ni mɔgɔ min mago bɛ k'i kelen ka kunnafoni dɔn, i bɛ se ka an wele nimoro kofɔlen na. An bɛ se ka i ka kunnafoni fɔ a ye ni an y'i ka dati sɔrɔ, kamasɔrɔ n'i ye dati di an ma, i bange wagati, i bangera kalo mun na, dati min na, ani san min na, ani ɛri min na fana, dugu min na, an bɛ se ka i ka kunnafoniw fɔ i ye. O kunnafoni ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka e yɛrɛ bila sira, i bɛ se ka i ka wuli taafanw ani i ka nafanw ani i ka baarakɛtaw ani bana mun bɛna i sɛgɛn, i bɛ se ka olu bɛɛ dɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. An b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala k'an ka jamana in basigi.